Fo tele lajɛbaga cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ Mali kɔnɔ an'a kɔ ka foli ni tantuli bɛ di aw bɛɛ lajɛlen ma. An b'a fɔ ka kɔ bisimila min bɛ tali kɛ kunnafoni gafew kɔnɔ kunkanko kibaruya lase waati ani i k'a dɔn k'a fɔ a langali waati o selen nin ye Amadu L Konare ale ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban. Baara in ye jɛka baaraba ye baw min bɛ tali kɛ dibila baarakɛbaw olu jɔyɔrɔ ka bon a ko la kosɛbɛ. Amadu i bɛ yan? I bɛ cogo di? Mais gije sen fila kan wa jɔ cogo kan tamatɔ fɛnɛ gɔlɔngɔlɔ o ni maa kɔni tamatɔ gbalongbalon na o b'a yira k'a fɔ ko i ka ko man ɲi de maa tamatɔ bɛ basi ka tama mais ni tamatɔ gbalongbalon na ni kɔngɔ t'i la n ka cɛ miɲɛ b'i nɔfɛ tamatɔ ni titi bera de o de tɛ ɲuman ye bi kolo k'a la nka tamatɔ k'i bi gbalongbalon awɔ o b'a yira k'a fɔ ko kɛnɛya bɛ yen don nisɔndiya yɛrɛ fana basi tɛ Amadu m'a fɔ ma k'i Konare ka i fo ani k'a dɔn ka lajɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ka yira u la k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin waati na n'ale sera ntɛnɛn ka taa bila jumadonyaw la a b'i k'a dɔn kunnafoni gafew kɔnɔ kunkanko kibaruya lase waati ne ka o ko fɔ Amadu baara in ye i k'a dɔn jɛka baaraba ye baw jamakulu caman de bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa ka lase ninnu ne ka o labɛn u bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ lamɛn cogo min na o kama anw bɛ Ala fo k'a tanu k'a barika da dali masa min ye bi yira anw n'an lajɛbaa bɛɛ lajɛlen la ka laban ka dugawu kɛ k'a dɔn jamana ye ani ka dugawu ɲini jamana fɛ min bɛ tali kɛ basigi o bɛ se ka la nati cogo min na Amadu L Konare bawo n'i y'a ta k'a jateminɛ an bɛ ko la ko i k'a dɔn an bɛ a ko kunna a bɛɛ lajɛlen laɲini fɔlɔ o ye basigi ni bɛn ni kelenya o bɛ se ka sinsin faso Maliba kɔnɔ cogo min na o kuma an kɔni gɛn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka kibaruyaw ni k'u labɛn min bɛ tali kɛ kunnafoniw fana ye u sɛbɛn kɔrɔ ka ca kosɛbɛ fo k'u ɲɔkiri jɔɔri o kuma an b'a f'i ma k'i dan ka se bawo maa t'a fɔ e ni ɲɔgɔn ma k'i bisimila Idrissa Sidibe min ye k'a dɔn k'a fɔ awa maa kɛ cogo cogo karamɔgɔ b'i la o kuma aw minnu bɛ yen ni aw y'an karamɔgɔbaw ye o kuma an nana an bila aw kɔrɔ bi i k'a dɔn k'an fana ka bɔrɔni dayɛlɛ n'an bɛ aw kɛrɛfɛ an tɛ se ka bɔrɔba ta a bɛ ɲɛ sɔrɔ an bɛ kɛrɛlabulon balani ta i fana ye karamɔgɔba ye i fana ye karamɔgɔba ye a bɛ ɲɛ dɔɔni don o ma bakɔ i k'a dɔn k'a fɔ ambassadeur Zakariyaw Fɔnba a b'ale ko fɔ farakɔ ka kelen min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ko ni ale fana bɛ yen o kuma ne bɛ n mabɔ dɔɔni fɔlɔ n'i tilala nin yɔrɔ la n bɛ don baro la dɔgɔnɔ jɛma a b'i Usumani Togo fana ko fɔ Sira Kamara Buguni Dasɛ i k'a dɔn jɛgɛ na Sira ale bolo bɛ i k'a dɔn nɛgɛw kɛrɛfɛ la nin waati na komi Difula n t'a dɔn maa min bɛ yen i t'a kɛ Badi ye est-ce que bi ta ye Badi kunun Badi tun bɛ a kɛ Zɛdi o ma Zɛdi ni bɛ an b'i fo kumaso kɔnɔna na Amadu L Konare Idrissa Sidibe o kumana an sigi kun ti dɔwɛrɛ Amadu an y'a yira k'a fɔ kibaruyaw ni kunnafoniw fara an bɛ ɲɔgɔn kan o kumana an bɛ jɛ an jaabi ɲɔgɔn min ye Modibo Keyita ka bɔ Nara radio daɲɛ la a fana a bɛ kibaruya caman lase an ma Nara a fana bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi k'a ka bisimila olu de ye jamana président fɔlɔ sɔrɔ ka jaba a ministre kila bɛɛ sɔrɔ k'a ma ɲɛmaa bɛɛ sɔrɔ nka ka laban tuguni ka to ɲinɛ minɛ min f'i ye Nara ka faama de ka ca nka a faama de ka ca dugu bɛɛ taali ka nɔgɔn ni Nara fana ye Amadu ko Sira ko dɔ bɛ ka k'a la ko dɔw kɛra Anase Dumbuya min fana ka i k'a dɔn k'a fɔ gouverneur ye an b'o fana fo Amadu o kuma an b'a kɛ cogo di sa don bi bila ɲɛkɛ o kami b'a ɲɛmaa de tɔ filɛ baasi tɛ o kuma an t'a ko bila dagirinda la kunnafoni gafew o kumana an b'an bolo mɔnɔba nɔfɛ indicateur de nouveau min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Dramane Alu Kɔnɛ dakuruɲɛ kelen i k'a dɔn a kuma an bɛɛ a ko nin na kɛ mankutu jugu kɔni labɛnni ye wo i b'a ye kanto k'a fɔ min bɛ tali kɛ u ko ma ko affaire de déstabilisation du pays u b'i k'a dɔn k'a fɔ jamana ne ka basigibaliya ka o ko fɔ Amadu k'a na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin kunnafoni nin kibaruya ani nin wale min n'a bɛ senna bi Amadu ni jalaki bolonkɛden ɲɛsinnen don maa 7 bonyanko u b'a fɔ nazarakan la i k'a dɔn k'a fɔ ko personnalité 7 a fɔ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise jamana i k'a dɔn a ministre ɲɛmaa kɔrɔ a bɛ a n'an cakɛɲɔgɔn ni ka o ko fɔ n'o bɛ tali kɛ Yusufu Muhamɛd Ali Bacile u k'a ma ko Arashi Bachi ani k'a dɔn k'a fɔ Bubu Sise ni maa wɛrɛw o kumana ko ninnu kɔni kunkan o kibaruya ko maa bɛ se k'a fɔ a bɛ ne ɲini ka kɛ i k'a dɔn mankutu jugu
jugu ye mankutu jugu min n'a bi fɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'a bi boli jamana ka kumana mankutu jugu o de kan sabu ko n'i y'a ta k'a jateminɛ maa nu kabi u minɛ cogo Amadu ko maa caman ye ŋɛɲɛ ɲimi a ko la kosɛbɛ bawo n'a ma ɲɛ k'a fɔ wele bi kɛ maa ma ni k'i kunsi bɔgɔ jɛnnen ma Amadu El Konare a ka kan i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn ka di i ma a bi fɔ fɛn ma ko convocation nka ko ninnu kɔni k'u taara u tɛgɛ ma tɛ cɔyi n k'a fɔ min bɛ tali kɛ minnu minɛna baw bubu tɛ olu la o kumana nka jalaki bulonganden ɲɛsin bɛ a fana ma Amadu ko jalaki ɲɛsinnen don minnu ma ani minnu yɛrɛ taara u tɛgɛ da ne ka taa n'u ye kaso bon la Amadu o kumana ko baara in ko majɛngɛbaw y'a sɔrɔ i n'a fɔ sariya dɔnbaa jɔnjɔn ye a la ko fɔ cogo min na i b'a ye kanton dɔw bɛ tali kɛ Dramana Alu kɔnɛna o kuma ko dɔrɔn tɛ ko min bɛ tali kɛ lafasa tɔnba min fana bɛ yen n'o b'a fɔ ma ko INTM o ko maa ɲɛmaa dɔw n'i k'a dɔn k'a fɔ a ye maa dɔw Amadu ko ninnu bɛɛ lajɛlen fana bɛ maaw la minnu ni i n'a fɔ jalaki ɲɛsira u ma walima u yɛrɛ minɛna ne ka u bila i k'a dɔn k'a fɔ kasobonyanfa o la i b'a kɔni ka ɲɛfɔli kɔnɔna na ko waati min na min ni o bɛ tali kɛ baara dabɔ cogo ma ɲɛ i n'a fɔ sariya dɔnbaa jɔnjɔn y'a lase k'a langali cogo min na ani k'a dɔn k'a fɔ ko min ni a ka kan ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sariya kɔnɔ ni majɛngɛbaw y'o sɔrɔ Amadu k'a bi k'a dɔn k'a fɔ maloya walima i k'a dɔn kumasuli dɔw ko fɔ jamana kunkanko kibaruya o la i b'a kɔni ka ɲɛfɔli kɔnɔna na ko min n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn kiiritigɛ yɔrɔba min n'o b'a fɔ ma ko Cour suprême ko ka bɛn ni o procureur général fana o kumana o yɛlɛma ni o ye o kumana ko tarata tɛmɛnen min bɛ tali kɛ kibaruyaw la ni kunnafoniyaw la ani k'a dɔn sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔ kunkanko n k'a fɔ kiiri yɛrɛ kun ka kan ka tigɛ nka ko kumana k'u y'a jira k'a fɔ ko juge fila bonyanko olu kɔni bɔra u nɔ o la ko k'a sɔrɔ o kuma o dukun man kan ka kɛ dalu ye min bɛ kɛ sababu ye ne ka sɛbɛn walima ka kiiri walima ka kiti ne k'a bɔ a jɔ a kɔrɔ walima i k'a dɔn k'a fɔ majɛngɛ wɛrɛ don o la nka k'a ma kɛ cogo o cogo ko sigi kelen kɔni ka makɔnɔni kɛ a bɛ fɔ ma ko affaire judiciaire n'o bɛ tali kɛ nin wale in kɔni na f'a kɔni jɛlen don o bɛ fɔ ma ko mauvaise publicité n'o ye mankutu cɛjugu ye ne ka ɲɛsin an ka jamana ma baw sariyaw ni k'a dɔn k'a fɔ taabolo minnu kan ka walasa ka kumana ka maa ɲange walima ka laban ka maa kɔni datugu ko majɛngɛ maa don o la Amadu ni majɛngɛ donna o la a bi jamana yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ne ka o kumana mankutujugu de di a ma b'a kɔni ka fɔla ko sigi kɛlen don ka makɔnɔni kɛ a m'a kɛ cogo o cogo don n'a nataw la nin kibaruya nin kunnafoniya bɛɛ lajɛlen a n'a dajɛya nka min jɛlen kɔni don o kumana tubabu b'a fɔ ma ko mauvaise publicité ko o kumana nin affaire in kɔni envers in kɔni kɛra o ye o kuma Faziri an y'a bɔ indicateur de renouveau la Dramane Alu Kɔnɛ dakuruɲɛ kelen da ka fɔ don Idrissa Sidibe an ka dugawu kɛ a ko a ka ɲɛnabɔ jɔnjɔn walasa maaw ka lafiya Janjo Masa ne bɛ n tɛgɛ don teliya la min ye kunnafoni sɛbɛn indicateur de renouveau i k'a dɔn bɔ ko 3,772 ani 2 o ka bi alamisa donya in na bɔdo don min ye SD a ka sɛbɛn don a ko an ka to hali bi n'a ka bi kiiri ale gafeba kɔnɔ min ye i k'a dɔn jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o man di ye a fɔ fangandafiriba kɔrɔ Amadu Aya Sanɔgɔ ale ni a jɛɲɔgɔn maa 16 bɔɲanko i k'a dɔn ko bi sɔgɔmada in na olu fana jɔn bɛ canjalaw min ye kiiri tigilama olu ɲɛkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la ko ni maa min hakili b'a la min ye waati min na jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ala ma hinɛ la Amadu Tumani Ture fanga kɛra sa nun ti foro a ti fiyɛ jamana kɔrɔ yanfa kumaw cɛyara a ma ɲa min kɔ sa min ye i k'a dɔn awa kati musolaka dɔw farala ɲɔgɔn kan u nana i k'a dɔn kuluba Amadu Tumani Ture min ye ka na mafɛnya kosɛbɛ ni k'a sɛbɛkɔrɔ tɛngɛlɛ ka tɛngɛlɛ Mali bolokɔni ni jalaki sin a la a ko min ye o kɔni kɛra sababu ye maaw furukura a ma ɲa min kɔ sa min ye Amadu Aya Sanɔgɔ waati la ale kɔni bilara jamakulu dɔ ɲɛ min ye Amadu Tumani Ture u y'a ka fanga sosuguma ni k'a fira da kan sɛbɛnnikɛla ko k'a ta o don la ka bila waatiw la ko caman kɛra Idrissa Sidibe min ye i k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu tun ye Amadu Tumani Ture kɛrɛfɛmaw ye h'a ka ja sɔrɔdasiya bolofara minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen don i k'a dɔn lakana ma nka n'olu tɔgɔmasiri ye fugulabilen don ye olu kɔni caman bɛ olu y'u dusumakasaya k'a jira k'a fɔ fanga min bɛ yen n'an darakira Amadu la olu nataw n daraki Amadu fana bolo ni ka segin kɔnɔ o di Amadu ma tuguni sɛbɛnnikɛla ko a ko kotɛ ma dɔn ni ku ye sabula min ye i k'a dɔn ti ɲɔgɔn na o fanga bonyana la nka min ye i k'a dɔn fanga tun bɛ maa min n'a don kosɛbɛ o de ye Aya ye sabula commandement bɛɛ lajɛlen nunjuru tun bɛ ale ka bolo kan o kɛra sababu ye berewurusi ninnu kɔni ye i k'a dɔn tɛgɛ da maa caman kan minnu bɛ yen n'u tun bɛ lasago ni ale bulon kɔnɔ nka sɛbɛnnikɛla ko wɛrɛ bɔra a kow la sabula min ye maa caman bɛ olu taara u somaw ɲini i soma bɛ kaso la nka i ɲɛ ti
ti d'a kan a dara tulu la ni k'a da jaba la maa minnu bɛ yen n'olu ye k'a dɔn hadamadenya josariya kɔkɔrɔ don maaw ye Idrissa Sidibe olu laban de nana sa ko in dogodogo ɲɛ dɔw dɔn k'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn kuma min b'a la k'a fɔ ko maaw bɛ kaso la i k'a dɔn ko maa ninnu tɛ kaso la sabula kasobon fɛn o fɛn bɛ yen ni maa minɛlenw tun b'o kɔnɔ u y'o sɛbɛkɔrɔ lara wɛrɛ i k'a dɔn maa caman bɛ olu ma ye min ye k'a dɔn awa jɛjugu kɔnɔna la ni terimaw kɔni kɛlɛla awa gasi k'a dɔn gindo olu bɛ bɔrɔtɔ min ye maa dɔ nana bila maaw ye ka t'i bolo si yɔrɔba dɔ la jago n'o bɛ kati yɛrɛ kɛrɛfɛ k'a yira k'a fɔ kɔlɔdigɛba dɔ de taara soni ye ni nka i k'a dɔn bereburusi maa 21 k'u bɛɛ lajɛrɛlen sɛdenninfa ni k'u fili o dingɛ kɔnɔ ni k'a dasɔgɔnu dala yɔɔsi sɛbɛnnikɛla ko o kɔni kɛra kibaruya ye min kɔni kuma sɛbɛkɔrɔ maanana sɛbɛnnikɛla ko a y'a yɛrɛ kɛrɛfɛ maa dɔ tun bɛ min dɔ tun ye colonel Yusufu Traoré ale min yɛrɛ furumuso y'an ka kunnafoni dila dɔ ye ale fana u ko a jira k'a fɔ ale fana su taara ye kɔlɔ dɔ kɔnɔ i k'a dɔn Kati sigida dɔ kɔnɔna la nin bɛɛ lajɛrɛlen jalaki bolokɔni sigana taara ka da a n'a jɛw la min kɛra sababu ye jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale yɛrɛ kɔni ka danganaya dɔw di hali ni y'a sɔrɔ a tun man d'a ye k'a sabu kɛ ale yɛrɛ nacogo ye fanga la Amadu Aya Sanogo tɛgɛ dar'u kan min ye kaso la u ma taa kɔrɔ u b'u ta u bɛ taa tilebi u tor'o tasoba la Mali kasobow ni ɲɔgɔn cɛ fɔ a y'a taari yɛrɛ sɔrɔ Selenge min ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa i k'a dɔn awa janvier kalo tile 28 sa 2020 i k'a dɔn jɔnyajuru tigɛra ka bɔ a y'anw kan na o ko min ma liberté provisoire hali ni ma sɔrɔ k'a fɔ a jukɔrɔ ko dɔnnen don o kɔni b'o bila makun kɔnɔ nka sɛbɛnnikɛla ko k'a ta o don la ka bila bilasa kiiri la ko caman kɛra bi sɔgɔmada in na ko a n'a jɔnyaw na taa kiiri ɲɛkɔrɔ ni ka se ka taa ko in a tɔ ka ɲɛnabɔ nka maa minnu bɛ yen n'olu ye a y'a ka surunadonbaw ye olu y'a sɛbɛnciya k'a fɔ olu kɔni jigi b'a kan kiiri in ka samasa k'a lase waasa jaabi laban ka tigɛ Amadu Aya n'a jɛw u k'a to hakilinatigɛ kɔnɔna la min ye ɲugu min kɛlen don u fɛ ko la maa dɔw fɛ o ka jɛya pasi walasa u k'u ka buna hadamadenya sabati maa minnu bɛ yen n'o de jateminɛbaw ye Idrissa Sidibe olu y'a jira k'a fɔ maaw kun ɲɛna ko nin kiiri in bɛna laban min na i k'a dɔn k'a tɛna laban la u ka jate la sabula min ye k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu somaw dayana a yira k'a fɔ IBK ka fanga na ko sigikafɔ dɔw ni bɛnkan dɔw tara ni ka miliyɔn caman ta k'a di o du ma Idrissa Sidibe i k'a dɔn u tɛ se k'u ka maaw nin na ko nka a ye nin minɛ jamana ka bɛɛ kɔnɔ an k'an pan nin ko in kunna an na i k'a dɔn dɛmɛ so logement social i k'a dɔn aw ta ma gangan min kɔnɔ k'a sɔrɔ an n'a mankan i k'a dɔn aw minnu y'a minɛ k'a sɔrɔ i k'a dɔn aw mago t'a la aw tɛ fantan ye asoma tɛ fantan ye k'o logement social dɔ ta ni k'o fana d'u ma. I ɲɛmajɔ yan. Kuma ma ɲa wa. Ayi n'i bɛ fɛn fɔ i b'a perepere latigɛ i b'a fɔ ko minnu b'a kɔnɔ n'olu mago taarɔ an tulo b'o la nka n'i ko aw o ye ni maa min bɛ kuma na i y'o fara a kan. Aw t'a kɔnɔ de. Anw t'a kɔnɔ parce que anw y'a ɲini an m'a sɔrɔ fɔlɔ anw ye Malitigi kɛrɛfɛdenw ye. Fila ka tugu. A mɛ bamanankan aw de ka kan don dɛ. Logements sociaux a taara minɛ a taara don an mago t'a la soma t'a la ka saga mara kɔnɔ ka ba mara ka misi mara wa prɔtɔngɔni de b'a kɔnɔ minnu y'o kɛ a bɛ minɛ k'a di minnu mago b'a la ne ko a bɛ suma de wa mais komi jɔnkɛ bɛ yen ne ko a bɛ suma de wa fɛn min ye fantan nin yɔrɔ ye aw ka taa da an n'a ka vɛsiw an n'a ka bazɛn yirisiw an n'a kɔnɔbaraba bɔlen ninnu ko dɛmɛ fantan sɔrɔ an dalen b'o kɔnɔ a bɛ suna wa n tɛ taa ne a bɛ suna Amadu kana muru don joli la kuma gɛlɛyara i fɔ mana bɔkise ma i bɛ sɔn k'an ye ɲɔgɔn na tile fila in na masanga ta ne y'a don siɲɛ fila u taara woloma ko n'i tɛ faama ye ko t'i d'i ma ne ko ko Amadu tuma ni tuma fɔ n ko fantanso don wa o tuma a ye n'a caution di yan n bɛ taa bugu fiyɛ ni dɔ jɔ an taara cɛkala kan ka kɛ buguni y'an ka dugu la ala minɛ jɔn ti malo ala b'u sara a bɛ bɛn a bɛ bin u kan ye o maa tɔɲɔlen ciyara walahi sɛbɛnnikɛla ko Idrissa Sidibe a bɛ n'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u somaw kɔni bunena ko u y'a kanu ni nka i k'a dɔn logement sociaux dɔw di u ma wa ka tila ka layidu ta k'a fɔ a denw cɛman ni musoman minnu bɛ yen olu na don tenni nɔ olu na don jamana ka forobaca baara wɛrɛw la waasa o bɛɛ lajɛlen ka kɛ dusukunsalo ye ka ɲɛsin aw ma ko n'o ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɛra maa minnu bɛ yen n'olu somaw fara
i k'a dɔn olu ka dadi ni mangun tɛtɛ min bɛ i k'a dɔn k'o bi faamuya bi sabula a bɛ nin yɔrɔ in de maana ni ma ɲa ko maa o maa bɛ n'olu ye kibaruya ɲini olu ko k'u bɛ kibaruya fɛn o fɛn ɲini u fɛ u caman bɛ kuma ka gɛlɛ u ma kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ bɛnkan minnu tɛgɛnɔ bilara u ni ɲɔgɔn cɛ ni ka nafolo mugu minnu di i k'a dɔn k'a fɔ o kɔni min na i k'a dɔn u da kalanni bila kow la a ka gɛlɛ u k'u yɛrɛ fɔ nka a ma bila da min na min ye aya kiiri da yɛlɛli bi a na kɛ ni k'u labila mumɛmu wa walima mun na bɔ a ko kɔnɔna la kiiri jaabi jɔnjɔn na o sɛbɛnciya kunnafoni filɛ nin ye an ye min mɔ indicateur kɔnɔ a ka bi sɔgɔmada in na bɔli la ayiwa Amadu an bɛ jɛ ka dugawu kɛ yɔrɔ ni ko bilara kiiri la ani kiti la ka ban a kɔrɔfɔ ka gɛlɛn wallahi o kumana kibaruya di yɛrɛ kɛcogo kɔnɔna na an bɛ wajibiya o kumana ka i k'a dɔn a mɔɔw labɔ a kalama bawo mɔɔw sigilen don k'a makɔnɔ nka a ma kɛ cogo o cogo ni bɛn kɛra a la a mana kɛ cogo o cogo tɛ kiiri mɔɔw fana bali sariya ye mun fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw la ne ka baara boli o kan o kumana an jigi b'a la ni k'a dɔn k'a fɔ minnu fana somɔgɔw an bɛɛ somɔgɔw ye u ye n'an jɛna ne ka yafa ɲɔgɔn ma Amadu o fana ye latigɛ ko dɔw ye wallahi o ye latigɛ ko dɔw ye sige nka i kana to ka logement social ko kana to ka a fɔ baw a ko ka ca sabula n'o kɛra a gino aw ka gino bi bɔrɔtɔ minnu mɛrɔ ye aw la gino bi bɔrɔtɔ o tɛ wa o kuma zɔnna ma kuma bila Amadu n ka sirɛni na k'i bolo indépendant sirɛni b'i fa fɛ yen o kuma an k'a ɲɛ indépendant ale kuma an bɛ o ko di an bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ jamana furancɛ fanga kunkanko kibaruya an bɛ o la ko nin na kɛ kuma ye kuma min ni k'a dɔn k'a fɔ bayɛlɛma ni malidenw sigilen bɛ ka min makɔnɔ Amadu ko lala ko an n'an jigi b'a la k'a fɔ bayɛlɛma na se ka kɛ ka bɛn nin waati in ma nin ye kɔrɔfɔkan ye min bɔra maa yɔrɔ maa min ni ale ye Nations Unies i k'a dɔn k'a fɔ o ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ faso Maliba kɔnɔ lɔgɔliso min n'u b'a fɔ ma ko école de maintien de la paix Alioune Blondin i k'a dɔn olu kɔni ka i k'a dɔn nin lakɔlisoba in k'o kɔni ye i k'a dɔn maaw bisimila kun kun ti dɔwɛrɛ ye saheli jamana kɔnɔ kunkanko kibaruya gɛlɛya minnu bɛ a kɔnɔ lakana ko la san ko faso Maliba b'i yɛrɛ ye o camancɛ bolo kɔnɔna na i k'a dɔn séminaire ba dɔ o kɔni nun donna ye nin baara in bɛna kɛ tile 3 baara ye Mɔdiriba y'i kanto k'a fɔ kuma ko min bɛ tali kɛ jamana minnu bɛ i k'a dɔn saheli jamana kɔnɔ diɲɛsirigi naani tɔnbaw olu ka hakilina n'u ka yetaw walasa basigi bɛ se ka lanati cogo min na ani malidenw yɛrɛ damaw ni k'a dɔn k'a fɔ Mali sigiɲɔgɔn jamanaw an bɛ se ka tɛgɛden ɲɔgɔn bolo ne ka o kɛ a laban tuguni yiriwa boloda minnu n'olu kan ka se ka kɛ i k'a dɔn ko nin n'a ɲɔgɔnnaw ye kibaruyaw ni kunnafoniyaw ye minnu labɛnna nin jɛɛrɛ jɛkulu maa ɲɛmaw olu fɛ kɛnɛ in maa ɲɛmaaya tun bɛ an karamɔgɔ Mukutari Wanɔ ale yɛrɛ bolo ni ale ye furancɛ fanga minisiri ɲɛmaa o ye o kɛnɛ fana ka maa minnu n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn maabɔ caman na Amadu El Konare olu kun bɛ yen u ko min ma ko i k'a dɔn représentant spécial du secrétaire général des Nations Unies n'a bi Mahamad Salfe i k'a dɔn anadifini ka o ko fɔ ale tun bɛ kɛnɛ o kan min bɛ tali kɛ Zaponkaw ka lasigiden min fana bɛ faso Maliba kɔnɔ u k'a ma ko Mashahiru Kawanda ale fana tun bɛ kɛnɛ o kan an karamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ Mahama Samba i k'a dɔn k'a fɔ Sidiku ale ye secrétaire permanent ye min bɛ G5 Sahel kunkan kibaruya ɲɛnabɔ CEDEAO kɔnɔ faso Maliba o cogoya la fo ka se an karamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ Hamadi Boli ale fana tun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ kan CEDEAO olu ka cɛden ye u ye u ka lasigidenw ye faso Maliba o kɔnɔ colonel Sulemani Sangare ale min yɛrɛ ye directeur général ye min bɛ école de maintien de la paix Alioune Blondin i k'a dɔn o ɲɛmaaya fɔ ale fana tun bɛ kɛnɛ o kan ninnu maa ba maabaw bɛɛ lajɛlen ka sigi tile 3 sigi don n k'a fɔ n karamɔgɔ o kumana min bɛ tali kɛ Amadu El Konare kuma mugu kɔnɔna na min ye premier ministre ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ faso gouvernement Maliba a bɛ o ko fɔ olu kɔni kɛlen don ni ka u nin di ani ka labɛnw sabati baara boloda min n'u k'a ma ko agenda n'o bɛ tali kɛ agenda sécuritaire o kumana o min ni o ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana fɛɛrɛ min na o kumana a y'a jira k'a fɔ ko majɛngɛ tɛna don o baara in kɔnɔna na Mɔdiriba y'i kanto k'a fɔ n'o ye Mohamed Jara ye ka bɔ indépendant kɔnɔ ko nin kɛnɛ in ka maabaw caman kun bɛ yen u ye hakili falen minnu ye k'a dɔn k'a fɔ baara minnu kɛ diɲɛsirigi naani tɔnden ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min fana bɛɛ n'o bɛ tali kɛ Mahamad i k'a dɔn k'a fɔ Sal Anadifi o kumana ale fana ye kɔrɔfɔ caman ni ka i k'a dɔn o ta a ye mada minnu kɛ a yɛrɛ k'a fɔ kalo tile 15 ni kalo tile 16 Njaminakaw fɛ yen nɔ sigi min kɛra Amadu El Konare k'o sigi ma boli dɔwɛrɛ kan o kun ye walasa min bɛ tali kɛ lakana ani basigi bɛ se ka lanati cogo min na n'a bi i k'a dɔn k'a fɔ Tchad jamana ɲɛ faaba ko fɔ n'o ye Njamina ye
Njamena sigi kɔnɔna ko kuma na ko min ye walanda caman u taara a kɔnɔ walanda minnu kɛra sababu ye walasa fɛɛrɛw ni dabaliw bɛ se latigɛ walasa jamana marabaw bɛ se ka ninkura fiyɛ u ka baaraw kɛcogo la hakaja lakana bɛ se ka sinsin cogo min na i k'a dɔn a da donna nin bɛɛ lajɛlen la i b'a ye kanto k'a fɔ gɛlɛyabaw ye jamana dɔw sɔrɔ i n'a fɔ Libi jamana n'a ɲɔgɔnnaw o kuma na fo ka se k'a dɔn k'a fɔ jamana wɛrɛw olu ma ko fɛɛrɛ fɛn o fɛn n'olu bɛ se ka labɛn Amadu El Konare walasa basi ka se ka lanati i k'a dɔn ko Njamenakaw fɛ k'u y'o kɔrɔfɔ ne k'a sɛbɛkɔrɔ ma da o bɛnkan sɛbɛn mun n'o bɛ tali kɛ accord pour la paix et la réconciliation min n'a kuma fɔra Algérie ne k'a tɛgɛ dɔ bila Bamakɔ an dɔn n'o kuma n k'a fɔ Amadu n'o kuma sɛbɛkɔrɔ caya bɛ o kuma ko labɛn minnu ne ka se ka labɛn o la k'a kun ti dɔwɛrɛ sɛbɛn nɔfɛtɔ ko tɛ nka jamanadenw bɛ se ka bɛn kelen kan cogo min na ŋaniya kun ye o ye parce que b'a kɔni ka fɔ la min bɛ tali kɛ gouvernement fana na olu y'a jira k'a fɔ u kɛn bɛ ka labɛn minnu kɛ sanko n'u ye o baaraw yɛrɛ ma da Conseil national de transition ɲɛkɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko CNT n'o ye i k'a dɔn gouvernement ka plan d'action de gouvernement ye premier ministre ni o ye Mukutari Wani ye n'ale yɛrɛ taara o baaraw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ o kuma k'u ye kɔrɔfɔ caman ni k'o ma da nin kɛnɛ in kan o ko k'a dɔn dalu kɔni dira u ma n k'a fɔ sɔn kɛra k'a fɔ ko plan d'action in baara ka kɛ Mukutari Wani ale min yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ɲɛmaa ye kitisi dilen kɔ u ma ne ka bɔ CNT mɔɔw yɔrɔ a y'a jira k'a fɔ ko baara in bɛ kɛ dɛ wa a bɛ kɛ kɛcogo min na i k'a dɔn k'a fɔ basigi min kɔnɔ Amadu ko nin baara in ko kuma ko majɛ foyi tɛna a jɛ kuma ka laban tuguni ka diɲɛ jamana minnu n'olu ka dɛmɛɲɔgɔnya bɛ ta ka ɲɛsin faso Maliba ma i n'a fɔ G5 Sahel la i k'a dɔn lakana kunda i n'a fɔ MINUSMA lakana kunda i n'a fɔ jamanadenw yɛrɛ ka i k'a dɔn hakilina ɲuman ninnu bɛɛ lajɛlen ko mago bɛ u la walasa baara bololalenw ka se ka kɛ a kɛcogo o la Madriba ka fɔ la o kuma ko n'i y'a ta k'a jateminɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ institut min ni o ye institut régional o maa ɲɛmaa dɔn n'o bɛ Mahamadu Samake kofɔ G5 Sahel cɔra ale y'a jira k'a fɔ laɲiniba bɛ boli min kan o kun ti dɔwɛrɛ sigi min kɛlen filɛ nin ye k'a bɛ n'a fɔ sigi dɔ mɔnɔbɔlen don sigi min kɛra Bruxelles-kaw fɛ yen san 2010 kɔnɔna na kulu fɛ kulu min n'u k'a ma ko observatoire sahélien ani k'a dɔn k'a fɔ géopolitique n'o ye kuluba kofɔ n'a ye jamakuluba fara ɲɔgɔn kan Bruxelles jamana i k'a dɔn k'a fɔ o kɔnɔ o kuma ko o kun ye i k'a dɔn baaraba minnu bololalen don san 2010 ka bila fɔ 2013 waatiw la o kuma k'o ye i k'a dɔn hakili jigin kɛ o baaraw la ko o baaraw dɔw olu munubɔlen de ye nin ye walasa faamuw bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na G5 Sahel la walasa alew ka se ka u fanga fara ɲɔgɔn kan ko kunnafoni ni kibaruya dicogo barika ka bon a la kosɛbɛ o kama ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ radio Jeunesse Sahel fo ka se i k'a dɔn k'a fɔ radio transnationaux o kuma G5 Sahel tɔgɔ la o kuma ko ŋaniyaw bi sen na olu bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi walasa kibaruyaw dicogo ani kunnafoniyaw mɔɔw bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ lakunnafoni cogo min na ko baaraw olu fana nun bɛna don i n'a fɔ ka bɛn OIF olu ka dɛmɛɲɔgɔnya kɔnɔna na o min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ genrew ni k'a dɔn mɔɔw cɛw ni musow bɛɛ k'i yɛrɛ ye nin minɛn kɔnɔ Mali kɔnɔna na o kuma ko baaraw fana bɛna sigi sen kan u ko min ma ko hakililajiginna plateforme régionale des femmes du G5 Sahel plateforme régionale des femmes du G5 Sahel ko baaraw fana bɛ sen na min ɲɛmaaya bɛna di faso Maliba i k'a dɔn k'a fɔ o ma ka bɔ musolaka dɔ o yɔrɔ o kuma ko nin baara ninnu kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ hakilinaw ye ani kibaruya ni kunnafoniyaw ye bɛɛ ni badenya ni sigiɲɔgɔnya bɛ se ka sigi cogo min na ko waati ɲuman yɛrɛ de ye nin ye walasa ka nɔgɔ kɔ bɔ ko bɛɛ lajɛlen la bawo furancɛ fanga minnu filɛ i k'a dɔn k'o de ye kuma ye kuma min ni majɛngɛ bɛ k'a dɔn k'a fɔ hakilinaw na walima majɛngɛ bɛ fɛn mun na k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye a minɛ ka jamana tile can tewu a ma ban wa a transition ye dɛ kurutu alibati ni i jɛngɛ na dɔrɔn maa min bɛ parce que e b'a fɛ ka kɛ président ye e mago bɛ n k'i ɲininka jamanadenw bolo walima miliyari 2 la dɔ bolo o ye e dɛmɛ o la Ala y'a latigɛ e kɛra président ye o tɛ e tɛ président ye koyi min ye miliyari 2 min d'i ma k'a sɔrɔ a tɛ ɲuman kɛ k'a sɔrɔ n k'i ɲininka a kɛn bɛ ka so jɔ hali ba camancɛ la a bɛ ko la k'o ci wa a bɛ f'o ma bamanankan na i bolo bɛ maa o maa da i tɛ se ka tiɲɛ f'o ye ko in bɛ yen de an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ a bɛ fɛn caman b'a fɔ ko politique mɔgɔ k'a ka to politique mɔgɔ ka kɛ
politique mo b'a dɔn olu bɛ na cogo min na. U bɛ na cogo min na. N'i b'i na cogo dɔn. Wa u b'a dɔn u ma na. U ti fɛ ka taa u bɛ to jɔyɔrɔ la cogo min na. O fɛɛrɛw de bɛ kɛ. O de la ko ye ko ɲɛnabɔlen ni jamanadenw bɛ mankan kɛ ko munna jamana ɲɛmaaw t'u jɔ u jɔyɔrɔ politiciens tɛ se k'a kɛ. U tɛ se. E jigi bɛ maa min kan ko kalata nata n'a fɔ ni n dara nin yɔrɔ in labɛn vote nana ninnu na wote ɲɛ I mana taa yan fɛ ko u bɛ ko kuru k'a da k'a kuru k'a da k'a kuru k'a da o de la n'a poyila don o don a bɛ kɛ ko lankolon ye. A bɛ kɛ ko lankolon ye o tuma na furanjɛ fanga de kan ka kɛ waati ye ninnu b'a dɔn waati suma bɛ ka d'u ma. An kɛ maa dun fana ma kala ta u ye o tuma majɛgɛ minnu bɛ yen u ka jamana tilen k'an bila o minɛ kɔnɔ o ma politique maa min fana ma na o kɔnɔ sa o lakile ni minɛ hali n'o tɛ ka bɛn aw nakaruw ma hali n'o tɛ ka bɛn aw nakaruw ma o ka kɛ de an ka taa. Baasi dɛ an ka taa. O don na n taara cité ministère mana na yɔrɔ la ko janjo tɛmɛna n ko janjo jumɛn n ko ni y'i sɔrɔ n ye cité ministériel kɔnɔ yan fɔ k'i sa tɛmɛ joona i ka ne mun nakariya ye. Toi seul comment tu peux être dans toutes les sauces. Tu es dans la sauce d'arachide, sauce oignon, sauce graine, au bout de Jogodi. Ah, mais ben, problème là. Angana ben, cité pour le Idrissa Sidibé, on a dit c'est la lettre du peuple. Minye Kadonga, for Youssoufou Diallo, Nye Diallo Keka Sebenye. Youssoufou Ko, Idrissa Sidibé, Malibe Kata, Tabolo Minga, Ikado, Mount Talilo, Chede, Undalila. Mamiga Sirania. Sirani bitla ka ɲini de ye n'o tɛ sirani ko in ayi an ka taa e ka cɛ kunkolo b'a la ne ma da la ne ka cɛ jɔ ni ne ma latunu ayi ne ka maa ci tɛ kunkolo tɛ an ka taa n ka article fɔlɔ ko minɛ k'i b'o lajɛ u ka tunu ayi o tɛ a ko ne bolo an ka taa a faamuna ni jɔni donnen don i da an ka taa sirani de bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ bɔ an ka taa sɛbɛnnikɛla ko ko Idrissa Sidibé Mali cɛta baara yɔrɔ la maaw ta bɛ ka kɛ cogo min na yɔrɔ dɔw la ko ni i kɔni nana i k'a dɔn ɲɛ fiɲɛ dɔ kɔni ye Mali protection civile la ko a kana bali la dɛ sɛbɛnnikɛla de ko ten a ko au rythme auquel les choses vont au Mali personne ne sera surpris de voir un jour un non-voyant conduire un véhicule. John de côté Youssou Diallo de côté la lettre bismillah ko tali bɛ ka kɛ cogo min na Mali ko bɛ ka taa cogo min na ni balila ka na ye fiye kɔni bɛ mobili boli la Mali kɔnɔ k'a kana bali la o tuma ala k'a n'o kuma jɛ kuma nin kɔrɔ ka dun kosɛbɛ min ye i k'a dɔn lujura bɛ minnu ɲɛ na u kana jate u ko don i k'a dɔn kuma in bɛ tali kɛ tɛngɛlɛ Maliba la ka ɲɛsin protection civile sabula sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ cɛta min kɛra protection civile n'o ye sapɛri ye tile filanin na n'a jaabi kɔni bɔra Idrissa Sidibé sɛbɛnnikɛla ko k'i ka t'i mago la a ko i tulo kɛlɛ jɔ a y'a jira a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ k'a fɔ min ye i k'a dɔn ko daja maana maana woloma i k'a dɔn k'a kɛra o damanda de ye i k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'u tɛmɛna dɔw kɔni tɛmɛna zɛrɛ nin jɛ kan nka maa caman b'a la jɔn ko ala sɛbɛnnikɛla ka fɔ la Idrissa Sidibé k'o kɔni taara somaya damanda karisa ni n ka suru i k'a dɔn walima nin ye n ka maa ye an k'o woloma ka bɔ tɔw cɛ la hali n'i y'a sɔrɔ o ni a man kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn olu ye o jateminɛ kɛ a kɔnɔ a ko olu kɔni ka kibaruya sɔrɔlenw na awa ko sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn minnu kɛra ka maaw ka farikolo ko cogoyaw a banako kunɔmɔ hakɛ i k'a dɔn ani bonya yɛrɛ farikolo yɛrɛ bonyaw hakɛ a n'a jɔya o jateminɛ fɛn o fɛn kɛra k'u y'a ye k'a fɔ protection civile maa ɲɛma dɔw bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya u ye jaki bolokɔni si a maa ɲɛmaba n'o ye colonel major Seydou Doumbouya jɔn ko ala ko i k'a dɔn ko u y'u mago bɔ o sariya sɛbɛn bɛɛ lajɛlen la u ka jatela ni ka maa dɔw ta u sago ani u dugɔ la sɛbɛnnikɛla ko kelen i k'a dɔn ko maa dɔw pasera i k'a dɔn protection civile tɛmɛnen na ko bana yɛlɛmata sugu bɛɛ lajɛlen bɛ o dɔw awɔ sɛbɛnnikɛla de y'a fɔ ne de y'a bayɛlɛma a bɛ bɛn awɔ u ko ni minɛ bɛ dɛgɛ a bɛ daminɛ de la dɛ maa kɔni min fɔra o de ye nin ye dɛ a ko selon les informations dans ce recrutement le directeur général de la protection civile le colonel major Seydou Doumbouya aurait fait fi des résultats de la visite médicale et foulé aux pieds les règles qui régissent les recrutements dans les 10 corps. O kuma an ta seru yɛrɛ ɲininka a da la kuma de seru la n'o tɛ bɛlɛduguka tɛ faga dɔn dɛ an bɛ kɔmɔ de dɔn an bɛ domo dɔn nka article 1 de la constitution an tɛ fɛn dɔn la bisimila
a ma bila o yɔrɔ la an b'an ka dabadunkurunin ta an bɛ taa foro la baara banna sɛbɛnnikɛla ko a ko Idrissa Sidibe nin kɛra gɛlɛyaba ye a ko u ka jateminɛ tɔ la k'i k'a lamɛn a ko olu ye kibaruya dɔw sɔrɔ maa 100 ni maa 46 olu de passera protection civile la Bamakɔ yan nɔ a ko olu cɛ la maa 20 n'a kunkanfɛn bɛ o la u ka jate la olu kɔni ye maaw ye une vingtaine de recrues seraient inaptes ou au moins ne répondent pas aux critères exigés par les textes. Ko maa 20 ni ko ɲɔgɔnna bɛ o 146 la minnu kɔni bɛ jɔngo ala olu yɛrɛ de tɛ se mun ka protection civile yɛrɛ de kɛ walima u ni a kɛli sariya minnu ni tabiya minnu b'a kɔnɔ olu yɛrɛ de ka pani yɛrɛ de ma fa ka se o ma i n'a fɔ olu ye jate minnu sɔrɔ a ko u ka kibaruya wɛrɛ sɔrɔlen la tuguni ces personnes seraient atteintes de toutes sortes de maladies les plus contagieuses bana minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'a bɛ se ka maa jasu yɔrɔnin kelen i k'a dɔn ko kɔni suguya dɔ de bɛɛ lajɛlen bɛ o maa ninnu dɔw la a ko quel scandale i k'a dɔn ko nin ye mun ko gɛlɛnba ye jamana in kɔnɔna la min ma a bɛ se k'i sen don nin tibitaba ko ninnu na cogo di a ko u ye kibaruya wɛrɛ mun sɔrɔ a ko kan Idrissa Sidibe a ko maa dɔw bɛ yen olu kɔni passera a kɔnɔna la a ko dɔw bɛ yen olu de yɛrɛ farikolo sogo hakɛ de ka bon u ka bon ka dama tɛmɛ e ɲɔgɔnna kɔnɔfuru banniw ko olu dɔw passera a y'o de fɔ selon nos sources certains admis an ka kɔrɔbɔ n'an tilara an ka sɛbɛn da ayi an ka taa fɛ fɔlɔ n'an tilara an b'a lajɛ fana Mozeri bɛ ba kɔ an tun ka plateau munumunu sisan baasi tɛ an ka taa sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn k'a fɔ olu ye kibaruya minnu sɔrɔ jɔnko ala a ko certains admis seraient atteints de surpoids wa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ de kɔni farikolo de u ka bon kojugu olu yɛrɛ de taa critère kɔnɔ a ko o ye gɛlɛyaba ye olu yɛrɛ fɛ a ko ka fara o kan fana u ye jateminɛ dɔw kɛ dɔw bɛ yen i k'a dɔn maa hakɛ farikolo hakɛ min fana fɔra olu yɛrɛ de ka jɔn kojugu olu t'o bɔ fana e de ɲɔgɔn na wa i tɛ min kalama ni n'o f'i ye i tɛ min kalama critère min fɔra protection civile la anw n'a ɲɔgɔnna de e t'a sɔrɔ parce que e ta ye dɔgɔya ba namɛ n bɛna critère de f'i ye a fɔra ko maa minnu bɛ protection civile la u jɛnya cɛw la 1m60 au moins ne b'o bɔ. Toi, tu es 1m2. Non, moi, je suis à 1m65. Wuli k'i jɔ. An ka taa. A ko min ye musolakaw ye. I k'a dɔn awa olu fana ta a y'o bɛɛ lajɛlen danji. Nka sɛbɛnnikɛla ko min nin ye. A ko min ye bonya ta fanfɛla ye. A ko sariya b'a jira k'a fɔ min ye i k'a dɔn maa man kan ka jɔnya ka tɛmɛ kilogaramu 55 kan. I k'a dɔn. Mais n kale i t'o bɔ. E kale. E kɔni i bɛ taa 55 bɔ. Pesi filɛ i bolo da yan. Bon an ka taa. Ni i poids bɛ bɔ. Min ye i k'a dɔn kilogaramu 55 i k'a dɔn a man kan ka jigin o dugu ma. I ma bonya cogo o cogo kilo yɛrɛ kana tɛmɛ i k'a dɔn kilogaramu 90 kan. I k'a dɔn kuma aw minnu bɛ. Yusu fana tɛna fɔ ko maa bɛ ninnu cɛman min bɛ 100 kɔni b'o la. E y'u ye wa? Ne kɔni m'u ye. E y'u ye wa? Maa min ma taa Isa Kaba ɲɔgɔnna ta ka don protection civile la bi. Isa Kaba ti kilo 120 120 kilogrammes. Sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn k'a fɔ Idrissa Sidibe nin kɛlen don gɛlɛya ye a ko min bɛ tali kɛ maa kunun hakɛ la ko jɔn ko ala ko a man kan ka tɛmɛ i k'a dɔn k'a daminɛ min ye mètre 1 ani yari 60 baɲango i k'a dɔn o de kan ka jateminɛ cɛ kunda muso kunda min ye i k'a dɔn awa yari muso kunda o y'o ye cɛ kunda min ye i k'a dɔn awa 1m65 i k'a dɔn o kan ka daminɛ o de la nka sɛbɛnnikɛla ko maa dɔw b'o la jɔn ko ala ko bɛrɛ tɛ olu ni personne de petite taille cɛ i k'a dɔn ko o ye gɛlɛya ni sariya sɔsɔba ye o ye jateminɛ kɛ maa dɔw b'a la minnu ye 1m56 dɔw yɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ awa 46 kilogrammes kilo 46 o y'a filaw de ye a bɛ bɛn fila minnu tala dɛ o fila naare da ninnu dɛ o y'olu de ye sɛbɛnnikɛla ko Idrissa Sidibe olu ye nin jateminɛ in kɛ o kuma ko nin ye gɛlɛyaba de ye gɛlɛya min na jɔnko ala jateminɛ kan ka kɛ min na u y'a jira k'a fɔ Mali la laada ye nin ye o min ye san o san ni protection civile jaabiw bɔra ko kuma misɛnnin bɛ ciya gɛlɛyaw bɛ caya o kuma ko waati sera a kow ka jateminɛ n'i y'a sɔrɔ ko in gɛlɛya kɔni de bɛ ɲɛmaayaso fa fɛ minisiri min ɲɛsinnen don lakanako ma ani maa wɛrɛw u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u bɛ zen da kɛ
kala bɛ dɔ bɛ senna ka ban dossier déposé bɛ senna kura bɛ senna tabarikala kunnafoni filɛ an ye min salo ka bɔ la lettre du peuple kɔnɔ ka bi sɔgɔmada in na bɔ la aya an bɛ la lettre du peuple fo o kumana an jigi b'a la k'a fɔ min ye la lettre du peuple ye a n'a kɛ dalu jɔnjɔn fana b'u bolo u ka fɔlenw kɛ nka an k'a ɲɛɲini n'i kɛra ko fana ɲɛmaa ye n'a tiɲɛna hali ni nɔ t'a la diyagoya i ɲɔ bɛ y'a la o de bɛ kɛ c'est à dire tant que c'est directeur national donc n'a kɔni firigera hali ne kalinga y'a ka se ka jɛ k'a ɲɛ n'o tɛ min ye protection civile ɲɛmaaya so bɛ baara min kɛ k'a ye k'a fɔ k'u b'u ɲɛ tugu ka ko ninnu kan a bɛ gɛlɛya ayiwa nka don n'a nataw la a ka ɲɛɲini an bɛ ɲɛɲini ni Ala sɔnna nka an jigi b'a la fana min ye a minisiri so yɛrɛ ye n'o ye colonel Modibo Konɛ ye olu ye y'a faamu la jamana kamankɔrɔ duman min ye n ma d'a la n'u kɔni na sɔn k'u ɲɛ tugu a ko la o kumana min bɛ senna sisan bawo dɔw kɔni taara marakala jakun tɛmɛnen ka ban nka min fana dossier déposé bɛ senna n'u ye soma ko nin k'i ɲininka y'a faamu la aw n'a ɲɔgɔnnaw de fana b'u bila a yɛrɛ la fa de b'i la n teri ta den don aw don dɛ aw n'a ɲɔgɔnnaw o kuma a bɛ bɛn o ma min bɛ tali kɛ nouvelle horizon ne bɛ n bolo mɔnɔ b'a nɔfɛ Antoine n k'a fɔ Amadou El bawo min bɛ tali kɛ k'a dɔn nouvelle horizon na olu y'u ka fasiri kɔni kɔni kibaruya ye nin ye min bɛ Tuguna Tarawele ko fɔ a ko min n'o ye douane maa ɲɛmaa ye n'o bɛ tali kɛ Mahamadu Dukara la o kuma k'a kɛlen don ka dabaliw ni fɛɛrɛw ni ka o tigɛ sibiri nata o kuma ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ douane bureau la a bɛɛ lajɛlen bi dayɛlɛ a kun bɛ tɛ dɔwɛrɛ ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jɔkun dɛmɛnen na gɛlɛya kɔni dun ye k'a dɔn k'a fɔ baara dukɛla dɔw sɔrɔ bawo min bɛ tali kɛ transporteurs la olu kun ye k'a dɔn bali ka baara jɔ dɔ ni ka o kɛ Badiri b'a ye kanto kabini nin maa kofɔlen filɛ n'a bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ directeur général min bɛ douane kunna u k'a ma ko inspecteur général Mahamadu Dukara o kuma k'a ye bataki n'o ye courrier ni k'o sɛbɛn k'o ɲɛsin i k'a dɔn bureau de douane a ma ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma a ko k'an ka hakililajigin kɛ dɛ kabi min bɛ tali kɛ nin maa kofɔlen n'o ye directeur général de douane a bɛ an karamɔgɔ inspecteur Mahamadu Dukara a bɛ o kofɔ ko kabi waati min na danaya dara a kan ne ka na kɛ nin cakɛdaba in maa ɲɛmaa ye i ko Amadu n'i y'a jateminɛ ko a ka wulikajɔ barika k'o bonyana kosɛbɛ ko jamanaden bɛɛ lajɛlen ye o seere ye a ma gɛlɛya cogo o cogo la fɛɛrɛ bɛɛ sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ Mahamadu Dukara a n'a ka cɛdenw fɛ walasa ninkura bɛ se ka fiyɛ jamana waganden kɔnɔna na cogo min na Badiri b'a ye kan do ko ka bɛn n'i k'a dɔn k'a fɔ u ka fɛɛrɛw ni dabaliw ye ko laɲini kun ye mun ye o ye anw ka jamana walasa min n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ douane kunkanko kibaruya k'a ko jɛya ne ka laban k'a nɔgɔya k'o ye Mahamadu Dukara a ka baara bolodacogo ye Badiri b'a ye kan to ko an ka hakililajigin fana kɛ tugun hali n'a kɛra i k'a dɔn ko coronavirus bana ye an ka jamanaw minɛ n k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kamana gan k'a kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba lana tɛ sɔrɔ o nacogo o la nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen directeur min bɛ douane kunna u k'a ma ko inspecteur général Mahamadu Dukara a n'a ka cɛdenw ye fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan corona n'a ka virus bɛɛ lajɛlen kunkanko kibaruya la ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ walasa anw ka jamana waganden kɔnɔna bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ wasa cogo min na i k'a dɔn ko inspecteur de douane na Mahamadu Dukara k'a y'o baaraw ni ka o sigi sen kan sibiri don o kuma ko bureau kɔni bɛ dayɛlɛ k'a kun ti dɔwɛrɛ ye k'an ka hakililajigin kɛ araba tɛmɛnen kalo tile 17 san 2021 syndicat min n'o a bɛ syndicat national de transporteurs routiers ni ka o kofɔ urbain ani interurbain fo ka se k'a dɔn k'a fɔ international olu jɛra ka baara bila kɛ o sintiri ka baara bila in k'o bɛ kɛ i k'a dɔn sababu ye ne ka tile kelen ne ka o jɔ o kumana ko n'a ma ɲɛ k'o dun bɛ kɛ i k'a dɔn k'a bɛ na ni gɛlɛyaw ye baaraw olu sena teliya cogo o la inspecteur général Mahamadu Dukara k'a kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali tigɛ a bɛ fɔ fɛn ma ko rattrapage walasa k'o don kelen ni ka i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ sɔrɔ o kana i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛni la nati feere kɛbaa olu kunna n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ commerçants ye ani jamana yɛrɛ ka sɔrɔ o kumana don kelen ka na pan ko kunna cogo min o de y'a to u kɔni jɛra ne ka i k'a dɔn ŋaniya ta ne ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa kalo tile 27 n'a bɛ sibiri don ko fɔ hali n'a bɛ bɛn i k'a dɔn k'a fɔ baarakɛbaliya don ma o kuma sibiri nata in don an kɔrɔ i k'a dɔn Amadu El Konare k'o ye bataki sɛbɛn ne k'a ci i k'a dɔn k'a fɔ douane a direction bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ u ye a ye fɛɛrɛ tigɛ
tigɛ ka dabaliw latigɛ o kumana aw ka labɛn ni ka taa baara kɛ sibiri don sabu ko kun min bɛ tali kɛ k'a dɔn jamana kɔnɔna o n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana jigiba dɔ ye douane ye o kuma a ka kan baara minnu n'olu bɛ labɛn anw fana seko n'an damayira ye min ye o kumana an ka o yira i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw o la o bataki kɔnɔ kunkanko kibaruya min bɛ tali kɛ inspecteur min ni o ye inspecteur général de douane Mahamid Dugara i k'a dɔn k'a b'ale de kofɔ a ye k'a dɔn sɛbɛn ni k'a ci douane ma ɲɛmaw ma i n'a fɔ minnu ni olu ye k'a dɔn k'a fɔ chef de bureau ye a n'a ɲɔgɔnnaw fo ka se k'a dɔn k'a fɔ transitaires ani baarakɛla fɛn o fɛn bɛ yen min bɛ yɛrɛ ye nin ko in kɔnɔna na i k'a dɔn k'a ye nin bɛɛ lajɛlen sɛbɛn kɔnɔ kunkanko kibaruya k'a lase u ma sabu ko hakililajigin ka kɛ Mali kɔnɔna na i n'a fɔ sariyakisɛw y'a fɔ cogo min na article 64 o ka ɲɛfɔli kɔnɔ marchandise n'o ye sugula fɛn fɛn n'a bi don an ka jamana in kɔnɔ i k'a dɔn douane ka kan k'i ɲɛ da a kan a ɲumanya ani k'a dɔn k'a fɔ a sɔrɔ kunda i k'a dɔn jamana ta sɔrɔ tan i k'a dɔn k'a fɔ olu kan ka se ka nɔgɔya mun kɛ jagokɛlaw ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko araba don baara jɔnjɔn ma se ka kɛ n k'a fɔ baara yɛrɛ ma se ka kɛ o kumana ni transporteurs ni k'a dɔn k'a fɔ maa minnu n'olu ye transitaires ye fo ka se k'a dɔn minnu bɛ yen n'olu ye déclarants ye walima minnu n'olu yɛrɛ ye commerçant baw ye o kuma k'a bɛna olu kɔni kun commencera ni ka kamana guwan o kuma ko fɛɛrɛ bɛɛ bɛ tigɛ walasa ko olu hakilina ni k'o latigɛ ka sababu kɛ min ye baara kɔni bɛ labɛn sibiri don o kumana bɛɛ lajɛlen kɔni k'a dɔn k'a fɔ douane hali ni Mali service tɔw tɛ baara kɛ sibiri o kumana min ye sibiri nata ye faso Maliba douaniers olu kɔni bɛ baara kɛ k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye araba don min ni baara ma kɛ Amadu El Konare o kuma ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni ka o k'a dɔn o wo k'o datugu teliya la o ka kan o ka ɲi Nouvelle Horizon min ye an karamɔgɔ Toguna Tarawele ale ka fasiri don tabarikala janyo masa ne bɛ n tɛgɛ don teliya la kokura l'indicateur de renouveau ale kumana a y'a jira k'a fɔ walima an bɛ taa don a la kana a b'an bɛn min ma an ka taa fɛ teliya la o tuma sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye an ka taa Kidali teliya la min ye k'a dɔn MINUSMA pankuru ma sumaya an na pankurukura ta o n'an zendaliya a ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn an ka jamana faga ɲɛmaw ye wulikajɔ kɛ hakilina jiginna kabi sa 2012 jamana firila o waati gɛlɛya caman nana min ye Kidali kɔni kɛra juguw sago ye o kun ye Kidali kɛ batɛmɛsira ye min ye jamana faama Ibrahim Boubacar Keita ka waati bɛnkan dɔw tigɛ nɔ bilara n'o ye accord d'Alger nka lawaleyali kɛra ka taa ba naani solasiri 6 gɛlɛya tɔ kɛra kurabakɔrɔ ka gwango ye don n'a dugujɛ gɛlɛya bi juguya min ye fanga dafirilen transition bandaw n'a ka jama nana olu kɔni sera ka fɛɛrɛ kɛ sa Mali ministre kelen ka se ka don Kidali k'a bɔ kelen ka se 2 fo ka ministre 6 cɛ olu kɛrɛfɛmaw ka se ka taa i k'a dɔn tile kuru maana Kidali i k'a dɔn k'o kɛra tabarikalaba ye a ma sɔrɔla k'a fɔ jamana yɛrɛ ka bugunatigɛ fɔlɔ min ye drapeau ye i k'a dɔn o sera ka turu Kidali kɔnɔ i k'a dɔn vert jaune wuruti o kɔni ka fiɲɛ k'o fifafi i k'a dɔn Kidali yɔrɔ caman nka sɛbɛnnikɛla ko kɔni kɛra garisigɛba ye min n'a yɛrɛ k'a yira diɲɛman na ko i k'a dɔn bɛɛ ni kelenya ko nin ye a kɛlen tarafa taɲini ye jamana kɔnɔ jamanasikaw ka jamana ɲɛmaa min bɛ yen ale ka maa félicitation ka suma ale kɔni ye i k'a dɔn Mali maa ɲɛmaaw félicité k'a sababu kɛ u ye nin kɛwale min sabati bɛɛ ni kelenya ko la min ye i k'a dɔn CESA comité de suivi de l'accord jɛkulu min bɛ i k'a dɔn bɛnkan sɛbɛn lawaleyali kɔkɔrɔ don olu fana o baaraw sabatira yen nɔ nka maaw ɲɛna ko nin ko in na kɛ ko kuntagalajan ye i k'a dɔn a mabɔ karila ka nɛn sɔrɔ sabula min ye an ka cɛdenw Maliden ministre b'u kɔ don u bɛ se Bamakɔ yan waati min na i k'a dɔn awa Kidali ka den dɔw u y'u ka dusumakasaya kura daminɛ jango maa minnu bɛ yen n'olu ye Bamanci kɔrɔ minnu y'u tigɛ nɔ bila bɛnkan sɛbɛn la a ko u ka sen na dusumakasaya bɛ tali kɛ mun na Maliden minnu bɛ jamana bayanfan fɛ n'olu bɛ k'u k'a kɔrɔta Bamakɔ ni Mali marabolo tɔw ko bɛnkan min tigɛ nɔ bilara ko bɛnkan ni a ka pese tuguni ni k'a sigi balasi kan k'a koɲɛw jateminɛ i k'a dɔn sɔri ko minnu jateminɛlen maaw ka jate la yɛlɛma ka don a yɔrɔ dɔw la a ko i k'a dɔn o de ye tabla foroba mugu la min ye Kidali ka den dɔw de murutira u kɛlen filɛ ka hiri kɛ Kidali gouverneur kan ka se ka taa Mali drapeau k'u ma jigin dɛ ka sin k'a yɛrɛ sirilen bɛ nɛgɛ bolo min na dɛ ka sin k'o bɔ ten bɔgɔti i k'a dɔn ni ka t'o fili ɲama la ni ka se ka tasuma bila Mali drapeau la u ka i k'a dɔn hakilina miiri jamana min bɛ yen n'o ye Haza Wadi ye ka sin ka i k'a dɔn o bugunatigɛ drapeau ka sin ka na o de bila fɛlɛlɛlɛ i k'a dɔn Mali ta nɔ la wa Mali drapeau tun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Idrissa
Sidibe u y'o bɛɛ lajɛlen de bɔgɔti ni k'o nɔnɔbila ni u yɛrɛ sagona drapeau ye k'a yira k'a fɔ o de ye Azawadi ye a ko i k'a dɔn dalakɔrɔbɔli walima i k'a dɔn sengola don a ko an kɔni sigilen don k'a lajɛ yala nin kɛwale min filɛ ninnu fɛ an bɛ to nin na ten wa ninnu ma kɔntan walima hali ni dɔrɔmɛ ye u ka mugan jɛ olu de bɛ se ka pan ka wuli k'u sago n'u dɔngɔ kɛ k'anw ka jamana ka kɛlɛya don bɔgɔ la k'anw ka jamana le intégrité le l'unité olu bɛɛ lajɛlen don bɔgɔ la sɛbɛnkɛla ko n'i y'a mɛn c'est tout c'est fini i k'a dɔn u bɛ tali kɛ nin ne la o tuma min y'an ka jamana faamaw ye sigikɛ mɛn k'u ma kɔnɔ jɔn ko ala i k'a dɔn hadamaden kɔni bɛ muɲu sa nka ni muɲu tɛ fila ye Mali sɛbɛkɔrɔ muɲu na Mali donna wo caman fɛ bɛn ni kɛlɛya ko la i k'a dɔn a ka ɲini ni maa bɛ ɲɔgɔn na n'a ŋaniya ni ŋaniya tɛ kelen ye fɛɛrɛ ka kɛ ni k'a lajɛ i k'a dɔn i n'a fɔ Imam Mamu Digo y'a fɔ cogo min na nous les Mali ne peut pas rester dans une guerre infinie kɛlɛ banbali ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ jagokun ye i n'a fɔ aw ka jagokun a ti dabila fɛɛrɛ de ka ɲini walasa Mali ka lafiya sɛnɛko musaka o taara don bɛɛ lakanako la fɛn o fɛn musaka bɛɛ bɛ ka taa bɛn ni kɛlɛyako la o kuma jamana bɛ taa bɔ nɔgɔ la kuma jumɛn o kuma a ka ɲɛɲini kunnafoni filɛ nin ye an ye min mɔ indicateur kɔnɔ Tayiru Male ale ka nɔnɔbila don i bonya bɛ min na an bɛ Tayiru Male fo i k'a dɔn ka Malilaka bɛɛ lajɛlen fo bɛsoba bila fo ka se k'a dɔn Kɔnfɔn ani Kunabugu o bɛ Kiledugu ko fɔ Bangɔ commune kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye an bɛ taa bisimila minɛ groupe commerce la ne ka sɔrɔ i k'a dɔn ka na kunnafoni ta ko filanan kɔnɔ Ablaye Jalo fɛ yen groupe commerce Alhaji Abdoulaye Mayiga n'a ka jamakulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo yɔrɔ sɛgɛn lafiɲɛbɔ fana bɛ Kɔmɔsurugu mankan ja o kuma an taara an nana dantigɛli jan dɔw la Madame Togola Aïssata Cissé lakɔli karamɔgɔ don retraite la n lakɔli karamɔgɔ tɛgɛ jamɛ jan wa retraite le an b'a fɔ k'a ni sɔgɔma Docteur Andi Kasumuro a fana bɛ k'an lajɛ k'an lamɛn nin waati na an b'a fana fo ale ye dɔgɔtɔrɔ de ye ne nata bɛn est-ce lɔgɔlimɛtiri yɛrɛ fana kɛ man di ka wari di maa ma ni dɔgɔtɔrɔ ye mɔgɔw ɲɛ gan bɛ lɔgɔlimɛtiri ka tɛgɛ jalɛ la mais e ka dɔgɔtɔrɔ ta fanfɛla filɛ ba a fana y'o lajɛ dɔgɔtɔrɔ i ye dɔgɔtɔrɔ wari di la ye an fila fana ye balima ye o mɛtiriw ni dɔgɔtɔrɔ o tuma ne nata bɛndenya la min ye sare de kɔ Musa Kamara ni a ka kalanden bɛ yen ne nata n jigi sɛmɛ olu ayi banquier o b'o kɔlɔ pewu ayi a communicateur de ko don o fana ma sɔn dɔɔnin wa n'o tɛ n b'a kalama k'a fɔ juru b'u ka biginiw bɛɛ laminɛ o ma cɛ bɛ min f'i ye buruden l'argent yɛrɛ de bɔli man nɔgɔn fo n'i kɛra n'i kɛra anw na ɲɔgɔn na awɔ ka escroc ko ale ani wagabo kɔda ka taa ministère de l'habitat dani kɔ ko Janjo Musa don ka taa ministère de mine la kɔ ko Janjo Musa o tuma e kɛlen don dila de ye kɔnɔ wa n'i ma ɲɛ k'i bɛ nkalon tigɛ i bɛ nkalon tigɛ min ni tiɲɛ bɛ bɔ ni ne k'i sen ye k'a fɔ ne taara yɔrɔ dɔ la site kɔnɔ ko ne ko n'i bɛ nkalon tigɛ i bɛ nkalon tigɛ min ni tiɲɛ bɛ bɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin kɔni bɛɛ b'a dɔn ko nin tɛ tiɲɛ ne ye n da f'i ye baasi tɛ n'i y'i sɔrɔ ɲɛsira la ministère kɔnɔ ye tuguni fɔ k'i sa baasi tɛ o ma an ka taa i k'a dɔn min bɛ tali kɛ indépendant walima o don i k'a dɔn o ka bi bɔ don bɔ ko 567 l'indépendant i k'a dɔn min bɛ tali kɛ indépendant na o kuma an bɛɛ a ko k'an ka jamana ka kan ka taa 4e république o la o bɛ jamana sɔrɔyasunba ne ka o bayɛlɛmali ko fɔ o ko nin kɔni maa bɛ se k'a fɔ sigikɛ bɛ ka makɔnɔnin kɛ bi ko min na ko min ni ale k'a dɔn k'a fɔ a ko la belebele dɔ ye jamana sariyasunba bayɛlɛmali o ye i b'a ye kan to k'a fɔ kulu dɔw farala ɲɔgɔn kan n'a bi société civile ne ka o ko fɔ ka bi k'a dɔn kunungo araba kalo tile 24 février kalo san 2021 ne ka hakili falen k'o baaraw ne ka o daminɛ ko nin baara ninnu fana bɛna boli tile sababu ɲango o kan o k'a kun ti dɔwɛrɛ ye olu bɛna hakilinaw ni ŋaniyaw ni k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan olu yɛrɛ minnu n'o ye k'a dɔn k'a fɔ baɲumankɛtɔn ye walima ni kulu don u ka yeta ye min ye jamanadenya kɔnɔ n karamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ Amadu El Konare u bɛ n'o sɛbɛn ni ka to n'o ye conseil national de transition o la sabu ko jɛmu fanga n'a ma ɲɛ ko a bɛɛ lajɛlen ka kan k'i hakilina di yanni an k'an sigi ni k'an da k'a la i k'a dɔn k'a fɔ a man ɲi a ka ɲi k'an kɛ critiqueli o ye k'an ka hakilinaw ka kan ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ gafe ye ni k'o bila ka taa yɔrɔ la yɔrɔ minnu bɛ kɛ sababu ye ni k'o da don o la Musa Sayon Kamara i k'a dɔn ale ka fatiri kɔnɔ kunnaw kibaruya Musa y'i kanto k'a fɔ plan d'action gouvernemental min ni i k'a dɔn a yira la premier ministre fɛ n'o ye Muktar Wani o ye ne k'a yira hakilila jiginna
k'a fɔ fɛɛrɛw ni dabaliw bɛ tigɛ walasa gouvernement yɛrɛ ka baara minnu n'olu bɛ u bolo u b'a bolo la cogo minnu na i k'a dɔn n'a da donna o bɛɛ lajɛlen la ko jamanaden dɔw bɛ yen minnu n'u y'u sɛbɛn kɔrɔsigi ni k'u tile kɔrɔbasigi ni ka gouvernement ka i k'a dɔn baara bolo la cogo ni k'o lamɛn na ni fɛɛrɛ minnu tigɛlen don gouvernement fɛ ni ka i k'a dɔn u sinsin o kan o k'u y'a ye k'a fɔ dabaliw ni ŋaniyaw bɛɛ lajɛlen latalen don bi walasa bayɛlɛma bɛ se ka don anw ka jamana sariya sunba o kɔnɔ cogo min na n'o k'a ma ko i k'a dɔn k'a fɔ constitution parce que b'a ka fɔ la ko k'u tɛgɛ to i k'a dɔn k'a fɔ kulu bolo n'o ye AGCAD Mali ye o kumana kulu min fana bɛ yen n'o ye observatoire pour les élections et la bonne gouvernance au Mali ani k'a dɔn k'a fɔ do ni blanc o kuma ko nin kulu i k'a dɔn kulu saba bonyango u bɛɛ lajɛlen ka yeta n'u ka hakilina olu bɛna tile 3 de kɛ nin baara in na yala ŋaniya jumɛnw bɛ yen fiyeta ye jumɛn ye fɛɛrɛw jumɛnw kan ka tigɛ i k'a dɔn k'olu n'u hakilina fara ɲɔgɔn kan ni k'o kɛ bilasira sɛbɛn ye k'o bila ka taa di Maliki Jaw a n'a ka cɛdenw ma n'o bɛ conseil national de transition o ma ɲɛma ni ka o kofɔ Tijani Togola ale yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ directeur exécutif ye min bɛ Tɔndindi kɔnɔna na Tɔndindi na o kuma u y'a jira k'a fɔ ko 4e république ko kuma min bɛ sen na o kuma olu bɛna dabaliw ni fɛɛrɛw tigɛ yetaw ni ŋaniyaw ni k'a dɔn k'a fɔ u ka yeta ye mun ye bayɛlɛma ka kan ka ta ka ɲɛsin sɛbɛn ma sɛbɛn min ni o ye san 2000 nka fɔ san 1992 ani 92 san 1992 sɛbɛn n'o o février kalo tile 25 dɔ ye o kumana o sɛbɛn min n'o ye dantigɛ di an ka jamana sariya sunba o kɔnɔna ma o k'olu ka nin kulu minnu faralen filɛ ɲɔgɔn kan olu bɛ ye minnu kɛ u bɛ jateminɛ minnu kɛ u bɛ n'a bɛɛ lajɛlen kɔni ma da i k'a dɔn jamanaden minnu n'olu ye hakilina wɛrɛ di u ma u b'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan majɛngɛ minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ jamana sariya sunba kɔnɔ o kuma olu bɛ na o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ i k'a dɔn k'a fɔ gafe ne k'a bila ka taa di conseil national de transition Maliki Jaw a n'a ka cɛdenw u na jɛ ne ka hakili falen kɛ nin ko in o kan parce que b'a ye kan to k'a fɔ tiɲɛ don a ka kan i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana sariya sunba bayɛlɛma ka don o la nka k'a ka kan ka kɛ ni fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min ni jamanaden bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ ye a kɔnɔ Amadu Ali Konare nin kibaruya kɔnɔna na i k'a dɔn an karamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ maître Maliki Ibrahim n'ale yɛrɛ ye conseiller min bɛ cour constitutionnelle o la a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don ninnu ye wale minnu n'a bi fo kosɛbɛ sabu a bɛ kɛ sababu ye jamanaden fanba caman bɛ yen minnu ka yeta n'u ka hakilina u ka se ka dɔn ni ka laban i k'a dɔn baara ka se ka kɛ ni o ye min ni o bɛ tali kɛ an balimakɛ Abdoulaye Sall fana na ale yɛrɛ ye min ye président de pilotage ye ni atelier in kunna a ko u kɔni ni dabaliw ni fɛɛrɛw bɛɛ tigɛ walasa ka i k'a dɔn sɛbɛn kɔnɔko labɛn ni ka a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bila ka taa di conseil national de transition o ma u k'u sinsin o kan ni ka jamanaden wɛrɛw ka hakilinaw fana fara o kan ni ka i k'a dɔn k'a fɔ k'a kɛ ŋaniya ye ni ka baara in labɛn nka ko min nafa ka bon a la kosɛbɛ o de ye référendum fɛɛrɛ ka tigɛ joona ani k'a dɔn k'a fɔ a ka hali n'a bɛ kɛ an b'o kɛ ko hali n'a bɛ kɛ ani kalata wɛrɛw kana ɲaami ɲɔgɔn na baw a kɛcogo ni kalata tɔ si tɛ kelen ye dafara daba wa ko caman dulon m'ale de jamana ka sariya sungo majɛ fɛn o fɛn min n'o kɛn bɛ ka jamana yɛrɛ bali ka fɛn dɔw kɛ o de bɛɛ ka kan ka jate minɛ ka dɔn a kɔ Abdoulaye Sall ko selon lui il est nécessaire de déconnecter les référendums des autres élections parce qu'ils n'ont pas les mêmes enjeux. Ça va permettre de pallier aussi aux insuffisances. Voilà. Donc n'a fɔra ko élection k'a kɛ galaba ye k'a fɔ ko k'a kɛ combinaison ni fɛn dɔ ye gɛlɛya b'a la bawo ni référendum kɛra ka ban o tɛ san 5 ko ye dɛ référendum ye jigiya bada de ye o kuma fɛɛrɛ ka tigɛ walasa ka labɛn aw n'a ɲɔgɔnnaw ta kana taa k'a la nakari ɲini ye ka taa ministre Ablaye anw de b'a bolo kɔrɔta ka taa colonel anw de b'a bolo kɔrɔta ka taa colonel hakiliw bɛɛ ɲaami kunun y'a fɔ Jaw ye n ko ni cɛninkuru bɔnbɔli dɔ sera yan n ko maa tɛ dɛ n'a ka wagabo wɛrɛ i bɔra Jaw fɛ ka ban ne tɛ CNT la ne tɛ Jaw de ye n ko ni cɛni wagabo ni gɔtu ni dɔ sera yan a n'a ka wagabo ni bolodankɔ ɲɛ n ko escroc ko ale de don Idrissa Janjo masa de don a bɛ n'i jɔ f'a b'a kɔrɔbɔrɔ min bolo Janjo de don n ko ni y'i sɔrɔ yan i k'a dɔn i kɔ n y'a i kibaruya di ye fana a tɔ ye min ye département fɛn o fɛn bɛ yen défense yɔrɔ i taara i maire don musokɔrɔba dɔ Kati fana ko an ka taa a bɛ taa
ani administration ani ngana se Mali c'est public fashi administration territoriale il te se gase ngana se colonel Ablaye Maiga to ngana se de bola ni sira foni fata yibisibla edu be bedo fa de bi e de be ni bedo bara de on ne bi ta reportage donc escroc de ga bara e de escroc parce que au moins c'est un reportage là nga imana munu ibita a goku ni ndafo ka bala ngi soro nya yoro abibe Idrissa Sidibé mugu duti barafosa bolo bela jele na da yoro kuna fondi sebe la sirène dugu fana keta ni nyaka sebenye dugu fana ko Mali to ka cha politiki to ka cha nga to mi fana be ni dawara da karengere ni mboni Mali to che ode hadima PASG dide jekulu maw ika do nga fo dide kelena bla ya ye makasiranye sebenigala ko akoni ye Mali to laje ni ye to ko fo kaba mami mege to ka chebo ye iba do o ye karsa ye nga sharia do be adema PASG kono Mali de chama mi nyana ko ode ya bi fo mi ma ko sugandili kunfolo amode wele ko le primaire obe talike na fora ko chima chebo ka di ma o ma be to kono aw jengele me ni fe ni ngade aw ye aya yera ira fo bismillah o kuma o ma munu mu yera ika do sugandili folo de bi ke olu ni nyanje to kono werde man nyanje folo kalata alente bismillah ni mami zugandirai kabi mi soro kana ke toka cheboy aywa o kuma ikado ode davrada kerengere alebe ikado adema PASG kono anga sebeni kala ko davrada mi vana me adema ni toto che o ikado kalafili baw ni koba o manase ikado toto de bi sinsi ubi kologiria nga o kalata baw fana manase adema de bi chika ubi cheche peu ubo faranywanga ko saraka ebo kundo o ye ikado bavla kele kungolo saba ngolo laba de bi fara o sigatola e be fe ka ke torche boy ne bi fe ka kai parti charia koko e kana kaka ngane ko ndije ni oye wali ma to charia koko e na kaka nga adema tondo mitla kata bo e kokoro bitugu mawre barabana wala za ga na mi yoro de bi furuku ka adema ka damne ka bi ibe ka ere boli kana bubeu kana sumu tout le monde ni de be adema kono kusibe bismillah sebenigala ko akwa me doni mina iko bi Idrissa Sidibé uka primaire abolo dale do waika do ajwa dame wa gole ya bade fina mina boala de ako adema tonde ikado acheba munu maja fe nolu ya ma bawye bi ako ikado ika ma sigi dama saba munu be nolu ye ikado to blisi koro bawye ikado ni to kaba sigira olu be ndita ndi machi olu te ikado transhumance ke oti fere ke to kono olu be ni ya me les opportunités munu ye tanyi na ye ona nyona ko olu fana nga catégorisation B na bora sabana munu be o ye ka do nga fo aw nyona aw joake o les crières publiques magangolo jilaw aw na nyona o bismillah donc les fidèles les fidèles les moins fidèles les moins fidèles et les infidèles parce que les crières la zone les moins fidèles olu bi so fe be ma bana les fidèles olu ko ne o joro ma joro o be parti kono parents de la o mena tota les moins fidèles nintina nyesora la mais tola de bo ka ta député ni ma sebe adema kono o ngani RPM ye ngorgor go mi ngem ministre me nginize di bana bismillah moins fidèles ma ede ya classe e go les fidèles na go sebe les fidèles les moins fidèles et les infidèles adema catégorisation bismillah donc même mi ve i ka fidèle ou zité i ka moins fidèle gafe be de bule angata parce que 2013 la ngafo ibeka sigili folo la ni kera gele badi wati mina dara kera candidat a kera gele bay we dara note dara me section mina segu olu be dara fe o nga uye dara ke candidat mutara wote mawore barabana angata sebani gala ko akoy kado ni sigi dama saba mi me adema kono akle flani na kibina bela jerele danchi sebani kala ere ye iso dama suye ninga kuma nu ngungore
a ko RPM kɔnɔ bi maaw bɛ kɔni olu kɔni ye bilisi kɔrɔbaw ye minnu kɔni ye tɔ yɛrɛ kanubaw ye minnu ye tɔ tu tigɛ fɔ bi olu b'a kɔnɔ u ti taa u ti maa ci gɛlɛya minnu bɛ u y'olu bɛɛ lajɛrɛlen tɛmɛ olu kɔni sigilen bɛ a kɔnɔ ye hali bi a ko maa dɔ ye i k'a dɔn Kalifa Sanɔgɔ ye Kalifa Sanɔgɔ o ye Sikaso ka ye a ka ja Sikasokaw ka yɛrɛmarakaraw ɲɛmaa o k'a dɔn o ye ale ye a ko ni hakili b'a la 2018 waati min na Adama bɛ na i k'a dɔn hiri kɛ IBK kɔ Kalifa de kelen wulila k'i jɔ canjalan k'a fɔ i k'a dɔn Adama ye tɔ min ye bi an yɛrɛ k'an ka cɛbɔ kɛ waasa an ka jamana ɲɛmaaya ɲini nka i k'a dɔn a donni kama a ma lamɛn sɛbɛnnikɛla ko a ma lamɛn kun min kama ko la raison est connue de tous i k'a dɔn ko diden maa caman tun bɛ yen u kɔni tun b'a fɛ de u yɛrɛ k'u ka pɔsiw sɔrɔ u yɛrɛ ye u yɛrɛ ka kɛ minisiri ye u yɛrɛ ka manchement malaku piyan i k'a dɔn ka nɛ don bolokɔni ni ɲɔgɔn cɛ ni k'a sanni k'o de tun bɛ maa caman kɔnɔ u ma Kalifa lamɛn o yɔrɔ la a ko professeur Cɛmɔgɔ Sangare min ye Buguninkaw ka cɛmɔgɔ ko cɛmɔgɔ kɔni min ye i k'a dɔn tɔ ɲɛmaa ye min kun bɛ bɔli kan a ko i k'a dɔn ɲɛmaaya in ko bɛ ale yɛrɛ kɔnɔ hali ni y'a sɔrɔ ko ale kunkolo man di tɔ ne bɛɛ ye kuma tɛ tɔ mandat dɔw fana ma ko cɛmɔgɔ kunkolo man di tɔ ne bɛɛ ye hali minnu tɛ tɔ kɔnɔ ko a kunkolo man di ma jɔn kunkolo ka di tɔ ne bɛɛ ye o tɛ kuma ye dɛ an kana ayi ne a kunkolo man di tɔ ne bɛɛ o bɛ faamu nka ko hali minnu tɛ tɔ kɔnɔ nin fana de ye kuma ye dɛ awɔ nin ye kuma ye dɛ awɔ a ko ko cela est un gros handicap et la tête de Cɛmɔgɔ ne plaît pas à tout le monde même en dehors de l'ADEMA. Cɛmɔgɔ dun suma mɛ dɛ. Sira ni cɛ in fana ta nin. Voilà. Mais jɔn bɛ ni kunkolo ka di bɛɛ ye. Ayi sa o tɛ problème ye o tɔ kɔnɔ i ka mangoya i ka tɔ kɔnɔ. Nka minnu tɛ tɔ kɔnɔ olu fana ta ye a jumɛn ye. A dun fana tɛ kuma dɛ. Ou bien c'est une manière de dire que en tant que candidat. Il faut avoir certaines charismatique quoi. An ka taa sɛbɛnnikɛla ko a ko min a ko ka fara o kan min ye i k'a dɔn Cɛmɔgɔ ye waati min kɛ ɲɛmaaya la a jɔn ko ala ko dɔw fɛ ko a ma kɛ ntanw ye ko nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye minnu kɔni mɛ i k'a dɔn garisɛgɛ fɛngɛya Cɛmɔgɔ ale ye fa fɛ a ko min ye Daramani Danbɛlɛ ko Danbɛlɛ fɛnɛ Daramani ale kɔni bɛ section min na Segu mara la ale kɔni ka di yenkaw ye u dan b'a la nka gɛlɛya ye fɛn min ye Daramani sugantira ka kɛ cɛbɔ ye waati min na jɔn ko ala ko jɔyɔrɔ man ngolo fa yala i k'a dɔn jama de t'a kɔ wa walima u y'a senkɔrɔ fura de wa a ko i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen ɲininkali tɔ min sigilen don nka min y'a ka section mɔgɔw olu ko k'olu dan bɛ dara la wa olu b'a kɔ u b'a kɔ a ko n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na hali bi min ye catégorie des monstres sacrés minnu bɛ yen n'olu ye tɔ disiba belebelew ye a ko o dɔ ye Mustafa Diko o dɔ ye Yaya Sangare o dɔ ye Abdul Karimu Konate n'u k'a ma ko Ampe Ampe kɔni a y'o disiba ye o ye i b'a sɔrɔ i bɛ taa Nadi ɲini tɛ sa Nadi don disiba yɔrɔ ye jumɛn ye a ka section jumɛn jɔyɔrɔ ye jumɛn ye voilà laisse-moi te répondre voilà donc laisse-moi te répondre a mana kɛ disi mana boli cogo o cogo a bɛ président bɔ laisse-moi te répondre il est présent laisse-moi te répondre a tɛ n'i jaabi ni Ampe de bɛ ɲɔgɔn dɔn aw n'a ɲɔgɔn na Nakaru de bɛ influence mɔgɔ i tɛ sɔn débat de ma i ka lamɛn Erbana tɔ kɔnɔ i bɛ gɛlɛya ka kiri ni woyɔ ye Ampe kɔ maa don maa min sumalen min don il est rassembleur ko mana gɛlɛya cogo o cogo a bɛɛ ma e de b'o dɔn parce que e bɛ taa nakariya kɛ nakariya tɛ jagoya tɛ e k'a fɔ Ampe ye disiba ye wa même Yaya Sangare je connais l'homme pourquoi tu n'as pas dit que Yaya Sangare est disiba non a fɔra disiba don mais a n'a ka défaut don u m'a fɔ ko Bamasolo Adama ko ma gɛlɛya y'a ka kalafili la ko an mana se an bɛlɛdugukaw ma k'an k'aw dɛmɛ ko dɔ y'a muso kɛ candidat ye an ka taa aw de ma bɔ Wasolonkaw da wa Ampe i ka balo banni ye nin ye office kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ka fara Ampe kan jɔn ko ala i k'a dɔn disiba wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ yen i k'a dɔn n'olu ye cɛbaw ye Adama kɔnɔ nka sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya dɔ bɛ yen maa kana ɲinɛ o kɔ dɛ i da sera yɔrɔ dɔ ma ni o ye musakabatigi fɛn o fɛn bɛ yen n'a y'i dɛmɛ i n'a ta o ka dabada ma a ko maa kura dɔw bɛ Adama cɔ ala bi minnu kɔni t'a tutigɛbaw ye nka olu kɔni kɛra funɛnkɛni nafolotigiw ni sɔrɔ bosonbaw ye minnu jɔyɔrɔ bonyana u ye marché baw
cɛkɔrɔbaw sɔrɔ tɔ cogoya la i k'a dɔn olu dɔw bɛ bi olu fana de bɛna na k'a tɔ bɛɛ lajɛlen la a k'o dɔ ye Seyidu Kulubali Sira Mali i k'a dɔn ko ale fana ye cɛ ye cɛ min bɛ bi i k'a dɔn nafolo kɔni ani sɔrɔ ni sengola ni kungɛnɛ kɛnɛya min b'a la olu de fana sago ye n'u ma kunnaja kunkolokɔrɔba minnu bɛ yen dɛ olu nɔfɛ fiɲɛ de bɛ se ka olu de cɛkɔrɔbaw tɔ ni ɲɔnti ni ka sin k'olu firi u da kan wuli ma bilen a k'o bɛna k'a la gɛlɛya ye ko ka fara ninnu kan aw ka i k'a dɔn bala ni dunun tabaw pitin gusuw ma n'a bɛ yen min ye i k'a dɔn balani ma n'a bɛ yen i k'a dɔn k'o kiriyɛri public ba dɔw fana bɛ yen olu kɔni bɛ magankoloci de la popopo i k'a dɔn ko nin bɛɛ de bɛna kɛ gɛlɛyaba ye adama kɔnɔ ko dɔw bɛ yen i k'a dɔn olu kɔni bɛna wuli o magancilaw la k'u bɛ dɔw cogoya to dugukɔrɔ i k'a dɔn waasa hali ka sutura ni dɔw kan n'o tɛ ne y'o dɔn dɔw awɔ an m'a bɔ m'o f'i ye baasi tɛ kira dulibu ayiwa an ka sɛbɛn bila ta baasi tɛ an bɛ se ka min fara sɛbɛn in kan dɔrɔn o ye hakili a m'a kɛ cogo o cogo an y'a sɛbɛn kɔrɔ kuma jɔra a n'a ɲɔgɔnna dɔ fɔ alamisa tɛmɛnen adema ye fɛɛrɛ tɔba ye maliyɛn bɛɛ sɔnni b'a ma madema ye y'a faamuya a bɛ se ka fɔ parti tɔ bɛɛ y'a ka dérivé ye mathématique la adema ye c'est dérivé les autres sont des dérivés de l'adema mais u k'a lajɛ i jɔda ye jumɛn ye parce que n'i ma fili i bɛ don comité la fɔlɔ ka don sous section na ka kɛ section maa ye k'a daminɛ fɔ militanya la voilà donc tu es un militant peut-être d'un comité du village de la sous-section, de la commune, de la section du cercle, des régions et en même temps prétendre être peut-être au niveau du comité exécutif. Oh, Nasro, ou ka jateminɛ kɛ n'yo fɔ par exemple Segu, commune joli bɛ yen, Adema, conseiller joli b'a bolo, ani maa min bɛna a ɲɛɲini, jɔn bɛ yen, Sikaso, section kɔnɔna na, u jɔ de ye jumɛn ye, Buguni. Commune 26 la min bɛ n'i t'o kalama commune 26 la maire joli bɛ yen conseiller joli ye parce que cɛmɔgɔ ye militant ye Kalifa ye Sikaso ta ye Dara ye Segu ta ye donc a ka dɔgɔ dɛ waati korona an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka i k'a dɔn a koɲɛw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Amadu Ali Konare an bɛ dugawu kɛ i k'a dɔn Ala ka sini jira an na sini Kɔrɔmuru ani Yusu olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Ala k'i sabali ya masha Allah an m'an pa ko kunna bi aw ni cɛsira